Zarfu makani de bɛ se. Min fawqu, min tahtu, min qablu, min ba'du. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Musa balimamuso ko yala ne ka aw kana wa ka sokɔnɔmɔgɔw yira aw la n'olu bɛ se ka den in lamɔ lakum aw ye ni sin di a ma o sokɔnɔmɔgɔw nasihun olu ye kɔmɛyɛlɛbaga ye den in na nin ye nin fɔ yɔrɔ min kɔrɔ minnu bɛ Firawuna kɛrɛfɛ a f'i b'a sɔrɔ ninnu bɛ den in kalama u b'a sɔrɔ a ka mɔgɔ dɔ den nin ye o yɔrɔ bɛɛ a taara ba wele ka na ba nana yɔrɔ min kɔrɔ a ye den d'a ma yɔrɔ min kɔrɔ den y'a ba sin minɛ a y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔw bolo Firawuna ye Musa denlama ladɔn a muso kanu kosɔn ee n ka cɛ caman sigilen b'an cɛrɔ o tigi bɛ den lamaga lamaga koyi i ma kun nin minɛ nin n bɛ kɔgɔ kɛ n ka na la ka na nin ka minɛ n bɛ kɔgɔ kɛ n ka da la. Musa kasira Sarata ye fɛn fɛn Asiya a ye ko fɔlɔ a ko den laminɛ sa a y'a d'a ma a b'a bolo a bɛ kasi la e cɛkɔrɔba a lamaga sa ala dɔn kɛ fɛn bɛ k'a lamaga ala la nka i ma kun nin don ala ko mɛlɛkɛ ma a ye yɛlɛ a ko a ye yɛlɛ a bɛ k'a faga baga a bɛ k'o de ladɔn ta a t'a dɔn k'a faga baga don n'a b'a dɔn a b'a faga sa ni ala b'a dɔn Allahu akbar anw masa ye Nabilayi Musa lasegin ka taa ba ma mun kosɔn taqarra aynuha ba ɲɛ ka se ka ɲɛnajɛ n'a den ye wala tahzana ba kana fujunu an ye nin kɛ mun kosɔn Musa ba k'a dɔn anna wa'da k'a fɔ ala ye layidu min ta k'a fɔ n'a ko k'a bɛ fɛn min sabalibaga dɛmɛ o ye tiɲɛ ye nka mɔgɔ sɔrɔ caman bɛ yen la ya'lamuna olu dalen t'o dɔn an ka taa tuma min ayiwa o ko ko i bɛ sin d'an den ma Musa ba nani n'a dira ma ni den ye sin minɛ o ko e ni den bɛ cogo di a ko ne sin ji de ka di muso o muso ni y'i minɛ den o den ni y'i minɛ n'i ye n kasa mɛn n kasa ka di n sin ka di ko an k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ a y'a sɔrɔ masiba den bɛ yen la ilaha illallah o ye balawu den ye o n'a ba bɛ yen fa ka maga ba la a kɛrɛfɛ o tɛ kɛ abada wa a tɛ a fa t'a ta abada a tɛ sɔn fa la a tɛ sɔn maa si la hali ni ba bɛ don ɲɛgɛn na n'a bɛ don ɲɔgɔn na o balawu den o ye muso wele ka na k'e ye den minɛ ko nin den ko ne balawu den ye ne bolo k'a tɛ mɔgɔ si Musa ba y'i bolo kɛ tan ni Musa ba ye dɔrɔn a y'i wari kɔrɔ ka bɔ a ba la kɔrɔ k'e Musa ba minɛ Musa ba y'i kɛ tan a y'o si minɛ k'i den minɛ a b'a bolo n b'a fɔ k'a minɛ a y'i ban ba la o y'a jɔ ka furu tigɛ ka d'a ba ma a y'a kɛ kasi ye Musa ba nɔfɛ den bɔra a ba bolo min kɛ a ko alhamdulilayi rabbil alamin nin ka sɔn ka fara ne la nin ye ala tanuba ye bi ko ala tanu taa n'i ta ye kaba an da la n ko ba i bɛ sin di a den ma don o don a ye mutukali fila fila d'i ma sin di sara ye mutukali fila san fila san fila lamɔ na san fila don o don mutukali kɛmɛ mutukali fila fila mutukali kelen ye garamu 5 ye mutukali fila ye garamu 10 ye kalo kalo mutukali 60 sɛsa n'a fɛn min fɔra i ye n'a bɛna ɲini ka don i ma kunbali bɛ ɲininkali kɛ sariyatigiw fɛ yen mɔgɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n'aw bɛ kɛlɛ la kɛlɛ b'a ni maa maa cɛ i y'a tigi bolo fɛn sɔrɔ cogo o cogo i b'a dun i halala don silamɛkɛw an kafiriw tun bɛ ɲɔgɔn na tuma min sisan tubabuw mana y'an mara wa kɛlɛ tun t'an ni tubabuw cɛ an ka fonctionnaire fɛn fɛn tun kɛra n'u tun bɛ baara la o ye tubabuw ka nafolo nafolo dun alikiyama la u bɛ ɲininka a la aa ni layidu b'an cɛ layidu dafalen ye tiɲɛ o ye wajibi ye Allahu akbar mana min tuma min ni nabila Musa sera a ka kamalenkɔrɔya dan na n'a dakɛɲɛna Anw masa y'a sɔn o kuma n kiri dɔn na an y'a sɔn dɔn na diinɛ faamuyali la anw masa bɛ ɲumankɛla bɛɛ sara kadhalika Musa ka sara cogo de la nabila Musa donna alimadinata man fa dugu kɔnɔ o fila di ɲinɛn wagati la mina aliha o dugulamɔgɔw la ɲinɛn wagati ye wagati fila de ye balawu bɛ denmisɛnw sɔrɔ o tuma de ni denbatigi minnu hakili t'u den na tilelafana donna fɛnɛ ka selifana ma denmisɛnw bɛ taa k'u bɛ taa basa faga la kaburu don na ni sama min k'i ye a bɛ bolo don ni sama min k'i ye a bɛ yɛlɛ yiri kan yiri bɛ bɔ k'a bɔ k'a fɔ k'a bolo kari walima fitiri fɛ i ma i tɛ den na n'a bɔra o ye sɛtanu cari tuma ye i bɛ kuma dɔrɔn u bɛ n'i wele ko ne ye den ta dɛ ko karisa bɛ yan nɔ ko a dalen bɛ ɲɛjɛ bɔ la maa yɛrɛ kɛra ko ten ni fitiri selila u ka denmisɛnninw minɛ fo ka taa sawati dogo k'o ye sɛtani cari wagati ye. Allahu akbar. Nabila Musa donna dugu kɔnɔ ɲinɛn wagati la a ye cɛ fila sɔrɔ dugu in kɔnɔ yatatatilan olu fila bɛ ka ɲɔgɔn bolokuru cɛ kelen o y'a ka jamakulu mɔgɔ ye banisirayilaka ye cɛ tɔ kelen mina a dɔw ye o y'a juguw dɔ ye n'o ye kɔbiti maaw ye maa ye tɔrɔmakɛ ɲini kɛ Musa fɛ maa min ye nabila Musa ka jamakulu dɔ ye o ye tɔrɔmakɛ ɲini kɛ maa kan min ye Musa juguw dɔ ye nabila Musa nana cɛ a ko i tɛ cɛ bila garidikɛ ni dugulamɔgɔ dɔ garidikɛ ka dugulamɔgɔ ma k'a ka lɔgɔ ta ka taa n'a ye furu la cɛ ko ko tile ka gan k'ale tɛ taa n'a ye Musa nana o sɔrɔ de kɔnɔ Musa ko ko taa ko tile ka gan a to yen cɛ ko n'a ma ni ma to n bɛ lɔgɔ da e yɛrɛ kun masakɛ den ko ka lɔgɔ da jeni ne ko gadi foroko bolokuru ye kelen a ko k'i yɔrɔ min kɔrɔ cɛ sumana fawakazahu Musa nabila Musa y'a bolokuru bolokuru ɲɛ kelen fakada a ye saya kiri boli ale ye cɛ in ka cɛ sara o yɔrɔ bɛ nabila Musa ko a ko cɛ fagali min filɛ mina amali sɛ nin ye sɛtanɛ ka baara de ye i k'a dɔn sɛtanɛ ale ye juguya adamaden ye lafililibaga don adamaden na o bɛ yen n'o min bangenen bɛ nabila ni Musa dimisabagatɔ ko sa ya ma i k'a dɔn ne Musa zalamtu nafsi ne ye n yɛrɛ kun tɔɲɔ ni maa fagali ye e ka yafa li ne ma ala yafara Musa ma i k'a dɔn Alahu taala wa ala tigitigi ale de gafari masa ye arahimu yɛlɛ masa dɔ ni nin fɔra dɔw ye dɔw bɛ kabakoya a y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ u b'a fɔ k'a ye ala dɔn cogo di nabila yakuba nabila Ibrahima bɔnsɔn don nabila Ibrahima bɔnsɔn don aw bɛ ala dɔn kabini sini kabini tulo tulo fila bilennen e bɛ wuli sanga k'a ma a ko sanga ma wala den den o den i ɲi fila mana bɔ dɔrɔn a y'a sɔrɔ i ye kuranɛ bɛɛ dɔn den ɲi fila min bɛ bɔ ko ni ɲi fila bɔra dɔrɔn o y'a sɔrɔ i ye kuranɛ bɛɛ dɔn. Allahu akbar o yɔrɔ bɛ nabila Musa ko ya ma komi i ye e nɛɛmara ne ma n'i ka nɛɛma ye ne tɛna kɛ zahiran dɛmɛbaga ye lil mujrimina tɔɲɔnikɛla si ye bilen. Nabila Musa labanna man fa dugu kɔnɔ khaifan a siranbagatɔ don a bɛ ka makɔnɔni kɛ cɛ min fagara yala fɛn min bɛna sɔrɔ a m'a dɔn min bɛna sɔrɔ bon ala y'a hakili bɔ Firawuna muso n'o ye Asiya ye o ye Firawuna ka baramuso ye o de ye Musa ba ye a hakili bɔra a ma sɔn ka segin ka taa ba ma k'a fɔ ko garidi fagara n bolo n'a ko seginna kuma t'a la fiyewu nka sabu t'ala ka dɔnni kɔnɔ min b'ala ka dɔnni kɔnɔ a ye fɛn min laɲini ye n'o wagati sera i b'o de baara kɛ ni latigɛ nana dɔrɔn ya'mil basaru idha ja'a al-qadaru ni latigɛ nana ya'mil basaru adamaden ɲɛ bɛ fiyɛ i kisi la i t'o ye f'a ka tɛmɛ n'i ye fiyɛ na tora munumunu salo la komi ni denmisɛnnin ye kojugu kɛ n'a b'a dɔn n'a sɔrɔ sa i ko dɔw b'a la n'i b'a dɔn i fa teri dɔ bɛ yen sanni i ka to colo colo la o dugu n'i taara o fɛ yen dɔrɔn o bɛ n'i bila nka sira in de bɛ t'i dusukun na sɛtanɛ b'i sɔrɔ o de kɔnɔ ka denmisɛnnin caman lafili. Allahu akbar fa idha alladhi Musa bɛ dugu kɔnɔ i ye maa sɔrɔ maa min ye dɛmɛ ɲini a fɛ kunu k'a ka n'a dɛmɛ cɛ kan yastasirih o cɛ o tigilamaa kelen bɛ ka Musa tɔlɔmakɛ ɲini Musa ko cɛ ma i k'a dɔn e e ye jahil de ye nin ye lagawiyun nin ye aghini ye nin ye lagawiyun sɛmɛnti o ye kafu ye nin ye aghini ye lagawiyun e ye jahili de ye min ka jahiliya bangenen bɛ mana min sa Musa kelen k'a laɲini a ɲa sa k'a bɛna minɛni kɛ ni maa ye maa min min ye jugu ye lamɔma ale ni min ye a tɔlɔmagɛn maa ye a ye min tɔlɔmagɛn ko n'a ye mɔgɔ faga o sababu la o sera k'i kanto ye Musa o yɛlɛ e b'a laɲini an taqtulani k'i ka ne faga i n'a fɔ cogo min n'i ye ne faga bilamsi kunu e tɛ dɔwɛrɛ laɲini illa an takuna f'i ka kɛ jabbaran maa kana gɛlɛn de ye dugukolo kan e t'a laɲini an takuna i ka kɛ minal muslimina ɲumankɛlaw dɔ ye o yɔrɔ bɛɛ garijɛgɛ ɲini mɛ a y'a sɔrɔ cɛ ni garidi wɛrɛ de bɛ kɛlɛ la n'i ye nin fɔ ko n'i ye cɛ faga garijɛgɛ ye mun garijɛgɛ y'a dɔn ko ja garidi min tununna ko Musa de y'a faga a y'o yɔrɔ bɛɛ o ni garijɛgɛ nin bɛ taa sara i kɔrɔ ka taa a ka patɔrɔn yɔrɔ ka taa f'o ye ko an ka garidi min tununna ko Musa de y'a faga garidi kuntigi y'a fɔ minisiri ye minisiri y'a se Firawuna ma yɔrɔ bɛɛ u ye kuma lase Firawuna ma yɔrɔ bɛɛ kuma selen Firawuna ma mo Firawuna ye yamaru don k'u ka taa Musa minɛ ka na sisan olu garidiw bɛ labɛn na k'u bɛ taa wa jaa rajulun cɛ dɔ nana kabini dugu yɔrɔ jan fɛ yasa a bɛ ka boli a ka taama sen na cɛ y'i kanto ye Musa o innal mala'a i k'a dɔn jama kɔrɔtalen o bɛ ka bɛnbɛnbɛn siri n'i ye k'u bɛ n'i faga e ka bɔ man fa dugu kɔnɔ i k'a dɔn ne mina nasihina ne ye kɔnɔnajɛyabaga dɔw de ye laka i ye a ko bɔ dɛ bɛnbɛnbɛnkan sirilen bɛ k'i k'u bɛ n'i faga ale ye ninnu kɔn joona o de u b'a f'i ye ko n'i bɛ kuma i k'i hakili to i yɛrɛ la kuma ɲin bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan a jugu bɛ yen kuma ɲin bɛ kɛnɛ kan a jugu bɛ yen jugu b'a lase a kan ka fɔ minnu ye o b'a lase u ma ni ni vitesse wulila kɔrɔ o la hakili la k'u bɛ taa Musa sɔrɔ yen ala ala ko ala taala ko di o yɔrɔ bɛɛ nabilayi Musa bɔra manifa dugu kɔnɔ a siranbagatɔ a bɛ ka makɔnɔni kɛ minnu wulilen b'a nɔfɛ u bɛna ko ala wa walima ala ka dɛmɛ de bɛna ala sɔrɔ sani a ka bɔ nabilayi Musa ko ya ne ma najini e ka ne kisi minal qawmi ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma a ye dugawu kɛ rabbi najini minal qawmi zalimina mɔgɔ o mɔgɔ ye cɛ o ye muso ye n'i kunna sɔgɔma joona fɛ daji fɔlɔ b'i da sani i k'a tu o ye fɛnba de ye dɛ daji fɔlɔ in hali ni sumuni bɛna bɔ i la n'i ye daji fɔlɔ in k'a kan ka sɔrɔ k'a salon n'a ye a bɛ jasi o yɔrɔ bɛɛ ne kɔni tɛ kɔrɔbɔ fiyewu sani i ka daji fɔlɔ tu i b'i sigi ka dilan i b'a fɔ rabbi najini minal qawmi zalimin i b'a siɲɛ saba kɛ k'a sali i kun na o tile bɛɛ fo ka taa tile bin maa maa ye tɔɲɔnikɛla ye han n'a bɛ baaradaw la baarada minnu ci ye mɔgɔ tɔɲɔ ye i n'o tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu ni tɔɲɔnikɛla si tɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar tumana min wala dani nabilayi Musa nana ee cɛ y'i pan sa wala ma tumana min tawajja ni nabilayi Musa y'i ɲɛsin Madiyana dugu fanfɛla la o tuma Yakuba bɔr'i kɛrɛfɛ i siranna kɛ i b'a sɔrɔ Ismul Bahdati b'ale fana bolo minɛ Allahu akbar maa min ni nabilayi Musa bɔra k'i kunda Madiyana kan a bɔlen a y'i kanto o yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka bɛn arabiya ne ma ne ma bɛna n kana sawa asabili k'an bila siraba tilennen kan a y'a sɔrɔ a bɔra a tɛ sira dɔn a tɛ sira dɔn a kelen a bɔra k'i jɔ a tɛ sira dɔn a ko asa rabbi an yahdiyani sawa asabili a y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ a ye to ka malikɛ dɔ y'a ɲɛ kɔrɔ o adamadenlama don banin kelen juru b'o bolo ni nasɔngɔ ko gɛlɛyara dutigi la ni dugu dɔgɔdugu b'a kɛrɛfɛ a tɛ bamusonin kelen minɛ wala bakɔrɔnin kelen minɛ ka t'o feere a y'i to ka malikɛ ye kɔrɔ bajuru b'a bolo a ko n bɛ bila nin cɛ kɔ ni nin taara dugu min na n na taa yen. A y'i bila cɛ kɔ, ale tɛ ka kun cɛ la, cɛ tɛ sunɔgɔ la. Malikɛ don. Allahu akbar. Tumana min ni Nabilayi Musa nana se Madiyana kɔlɔnda la, a ye jamakulu sɔrɔ, ale ye kɔlɔnda la. Kabini maaw la i ye sefuna, o bɛ k'u ka baganw lami. Imra'atayni, a ye muso fila wɛrɛ sɔrɔ. N'a ma kɛ ni jama tɔ ye, olu bɛ k'u ka baganw gɛn ka bɔ ji ma. Musa ko olu fila ma, aw fila ka ɲinifɛn ye jumɛn ye? Muso fila in ko, anw ka baganw tɛ lamɛn a taa yusudira ri'a fo sagagɔda tɔw ka segin ka taa so. Anw fa sheikhun, o ye cɛkɔrɔba ye min si kɔrɔbayara kosɛbɛ, sheikhun kabirun. O de kosɔn Zaruki ko Nabilayi Suleiman a ye san 3600 sɔrɔ si ye. Nabilayi Shuaibu a ye san 3600 sɔrɔ si ye. Nɛ lafili in bɛna adamaden bɛɛ la. Donc an bɛna an ko Dirisa ye tafsiri minɛ, a y'a minɛ Madu Kanajigi de fɛ. Ne hakili la ne tun ko Madu Ture de. Dirisa a ye tafsiri minɛ Madu Kanajigi de fɛ. Ne tɛ, a ye tafsiri minɛ Madu Kanajigi de fɛ. Awɔ, a y'a minɛ Madu Kanajigi de fɛ. Allahu akbar. Fasaka o kɛlen, Nabila fɛn Musa y'i kanto muso ninnu ma, komi wagati ka surun, an tɛ se ka n'an ko an b'a fɔ, an tɛ an ka walanda tɛ sɔrɔ. A bɔlen, Ala y'a kunu a kungo kɔnɔ k'a min dɔn jiforoko min b'a bolo, ji banna, dumuni t'a bolo, kungo y'a sɔrɔ, tile funteni ka bon, a y'a kɛnɛ biliki bɛ fili ka bɔ a kan na. Ni su kora, su nɛɛma mana da, ni nɛɛma bonyana, a bɛ wuli ka dɔ taama. Ni tile bɔra, a b'i lafiya. N fɛn min bɛ kungo kɔnɔ, geyini kunna min bɛ kungo kɔnɔ, a y'o o bɔ, a b'o ɲimi k'o kunu, a b'o ji min kunu, o kɔnɔma o b'a ji min nɔgɔ da. Furabulu a b'o ɲimi k'o kunu. Kisatigɛlana dɔw ko k'a sera yɔrɔ dɔ ko n'a y'i jɔ ko i bɛ se ka furabulu kɛnɛ bagama y'a kɔnɔ. O ye kisatigiw ka kuma de ye. Ni kasi tɛ. Ni nin kɛra sa, nin kɛra Musa tile 8, a y'o de kɛ kungo kɔnɔ. A b'a ye, a b'a ye. A b'o le kɔrɔ, a ma ko a la, a b'o la nabɔ Madiyana kan kɔrɔ. A bɔra Madiyana kan, a n'i sigi kɔlɔnda la, a ye ji min fɔlɔ, a sɛgɛnnen, i se k'i lafiya bɔ. A lafiya bɔlen, a y'i to ka muso fila in ye, u b'u ka baganw gɛn ka bɔ ji la fɔlɔ. A ko maaw ta mun don? Ko anw ye musow de ye, an fa bɛ yen, cɛkɔrɔba don. Ni sagagɛnna tɔw tilara, anw b'an ka sagaw ma don k'u lamin. Aw kɔlɔn wɛrɛ tɛ yan? Ko kɔlɔn wɛrɛ bɛ yan. K'a bɛ min? I bolo si kɔlɔn na, farakurunba dalen b'a da la. Dɔ ko cɛ 40 de b'a ta ka bɔ a la, dɔ ko cɛ 10. A ko a y'a yɔrɔ yira n na. Na min kɛ, sinɔ k'i bolo don farakurun kɔrɔ ten, a bolo kelen, a kumatɔ in k'a yuru ka bɔ bagan la. Muso y'o de ye sa. A ko a ye na juru di, o ye juru di. K'a ye sagaw gɛn ka na. A ye juru fili. A y'a fɔ k'a bɔ, a y'a juru fili, a y'a kɛ. Ninnu kamalenkɔrɔw y'i to k'o ye min kɛ, ko ko cɛ dɔ filɛ ka taa an ka kɔlɔn dayɛlɛ. Ko ni i t'a bɛ dugulamɔgɔ ye ka n'an ka kɔlɔn dayɛlɛ, ko n'i bɛ taa bolila ka na. Cɛ a fɔra e ko mun don de? Kɔlɔn ɲɛ ta ye wa? A bɛ ka fɔ muso ma, a ye baganw gɛn ka na. O ni sɛbɛn wɛrɛ ka na kɔrɔ, dɔ ye kamalenkɔrɔ kelen girinna kɔrɔ k'a ka fini fili ka bɔ a kan na ka girin ka si Musa ma. A y'a bolo a ko n ye dɔ faga sisan, n b'o kɔlɔn la. Bolo ye k'i to yen. Bere min b'a bolo dɛ, a ye cɛ jɔlen bila, a ye bere ka cɛ ci a senkala la. Cɛ ye bere, a ye bere don a kɔrɔ. Cɛ wulila k'i jɔ, a y'a ci a senkala la. A ye kamalenkɔrɔ cɛ saba gosi o cogo la. A ko a ye sagaw gɛn ka na. Ninnu y'i jɔ sa, i b'a ye, i b'a ye, a ma se ka fili o la. F'a ye saga bɛɛ lajɛlen lamin ka ban, ani y'i sigi nkaba sun kɔrɔ. Nkaba, a y'i sigi nkaba sun kɔrɔ tuma min, a ko rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ala, n'a y'a sɔrɔ dumuni min b'i bolo k'a di yan sisan, ko nege bɛ n na dɛ. Awɔ, nin de ɲininen don, ni ko gɛlɛyara dɔrɔn, Ala deli a la. N'o sɔrɔla dɔrɔn sisan, a bato fɛ. I bɛ Ala bato. Bato in ye wajibiyalen b'i kan. Ni mago min nan'i la, i b'o ɲini dakurunya damadɔ. N'o ɲana i b'o bila i bɛ tɛmɛ ni alabato ye. A ye ala ko cogo di? Fasaba a ye minni kɛ muso fila in ye kɔlɔn wɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔ a y'i kɔ di ilazili ka taa suma ma. A y'i sigi suma la. Nabila Musa ko ya ma i k'a dɔn ne Musa ne itajilen bɛ ka taa fɛn ma anzalita i mana kɛ fɛn min jiginna ilayya ka ne ma nege bɛ na sisan. Namatiri ɲɛ n'u fara u ka balo ɲini ala tɔgɔ kan. Jɛni mori ye n'u fara u ka balo ɲini ala tɔgɔ kan. Allahu akbar an ka taa. O yɔrɔ bɛɛ Nabila Shuaibu denmuso fila nana wagati kɔnɔ o ma deli ka na min na. O nana min kɛ fa ko mun kɛra? Ko balawu de wulila wa? Baba balawu ma wuli. Mun kɛra? Aw ka taa o lamina, an ka taa o lamina. O mina cogo di? Baba bi kuma kɔlɔnda ye bi kabako ba de tun bɛ kamalen dɔ nana bi. O y'an ka dugu kamalen bɛɛ kɛ woro ku don a woro furancɛ ko wulu b'i ku don a woro furancɛ a wulu ɲɔgɔn ye cogo min. K'o de y'an ka saga lamin. O y'an ka saga lamin. A y'a sɔrɔ Musa ye dugawu min ko kuma b'a la. A b'a fɔ ko taa a ko kelen ma ko taa wele ka na. A fɔra ko min kana wele. Fajaatu idahuma Nabila Shuaibu denmuso fila sɔ kelen nana. A bɛ ka taama ala seya i saamaya ka ni muso ye cɛ min nege b'a la. A bɛ min fɛ a bɛ fini biri a kun na ka geste ni minnu kɛ nin y'o ɲɔgɔn kɛ ka na. Nin yɔrɔ bɛɛ muso in ko i k'a dɔn ne fa a ko n ka n'i wele k'a bɛ n'i sara ajira ma fɛn sara la i ye ji la min kɛ lana anw ɲɛ. Ayiwa ko bila ɲɛ. Muso b'a ɲɛ o bɛ ka taa fiɲɛ ye fini ta ka bɔ muso senkala la. Fiɲɛ ye fini ta ka bɔ muso senkala la. Senkala. Musa ye min kɛ a ko he a t'i jɔ. I bɛ sira fɔ n ye n bɛ bila i ɲɛ ni n bɛ taa kini fɛ i b'o fɔ n ye ni n bɛ taa numan fɛ i b'o fɔ n ye. Walahi mariso tɛ nin kɛ Abulayi Keyita tɛ nin kɛ. A ye nin min fɔ sa denni ye denni ko nin kamalen bɛ siran ala ɲɛ kosɛbɛ dɛ. Nin n'anw ka dugu kamalenw tɛ kelen ye. Denni a ko cogo di? Tuma min ni Nabila Musa nana Nabila Shuaibu ma a y'a bisimila a ko e ye bisimila a y'a fɔ a ye ji da a ye ji min a sigira min kɛ a ko mun don? Wa qasal qasasa Nabila Musa ye kisa lakali Nabila Shuaibu ma ko tɛmɛna ni Firawuna cɛ cogo min. Firawuna Nabila Shuaibu ko e kana siran najawta i kisira ka bɔ mɔgɔw tɔɔrɔ ma zalimina minnu kɛra yɔrɔ ye. Musa bɔtɔ ko sa rabbi najini min alqawmi zalimina. Tile seegin kɔfɛ ni nana fɔ ko najawta min alqawmi zalimina. Ayi alqulubu tatara'a dɔw m'o de faamuya. F'i k'a dɔn n'i bɛ i teri bɛ yen a bɛ ala fɛ i bɛ siran ala ɲɛ e bɛ siran ala ɲɛ. Walahi a bɛ ɲɔgɔn kalama. N'i ye min y'a la o don n'a ye min y'i la o de ye tiɲɛ ye. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ Nabila Ibrahim Nabila Shuaibu denmuso y'i kan to a ma. Denmuso y'i sɔ kelen ko fa ma y'an fa ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ ne b'a ɲini i fɛ ka kamalen in ta baara ɲiniya la. I k'a dɔn maa min ye baara ɲini sɔn hɛrɛma ye e ka kan ka maa min ta ka bila baara ɲiniya la maa min ye maa fangama ye ni danaya mɔgɔ don fangama don danayama don. A ko e y'o dɔn cogo di? I ni maa min ma ɲɔgɔn don ɲɔgɔn na fɔlɔ e y'o ka fangaya n'o ka danaya dɔn cogo di? A ko baba n y'a ka fanga dɔn. An ka dugu kamalen minnu dalen b'u yɛrɛ la a ye cɛ saba gosi a ɲɛna ka tila farakurunba min bɛ kɔlɔn da la e de y'a ta ka bɔ a da la a kelen. A ko o ye kɛnɛkanko ye. Dɔ min tora sa o ye sokɔnɔko ye. E ko danaya maa don e kelen n'a kelen tora yɔrɔ la n'i b'a dɔn a kelen ni warimuso kelen tɛ s'o ma. I y'a kelen ni wari nafolo kelen ye k'a tɛ s'o ma. Denmuso ko a ko n y'o ye. A ko ne taara a wele n b'a ɲɛfɛ ka na fiɲɛ ye fini ta ka bɔ n senkala la a y'o minɛ ko n ka to kɔfɛ. A ko baba walahi n'an ka dugu kamalenw don u b'a fɛ fiɲɛ ka fini bɛɛ ta ka bɔ n na n yɛrɛ bɛɛ la u ka ɲɛ n senkala n Ni ko n ka to kɔfɛ n y'a dɔn danayamaw don. Aa a ko n den n'i y'o dɔn ko danayama don. Maa bɛ danaya daminɛ yɔrɔnin cinin de la fɔlɔ a bɛ taa ɲɛfɛ. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ nabilayi Shuayibu ko Musa ma i k'a dɔn ne Shuayibu ne b'a laɲini an unkiyaka n k'i furuɲɔgɔnya e dabnatayi n denmuso fila in sɔn kelen na a tɛ min fila fili kɔrɔ kɔrɔbali i b'o de fɛ wa walima dɔgɔmani i b'o de fɛ. Ɔhɔ i yɛrɛ k'i ka suwa kɛ ala nka sa n b'i ta baara ɲiniya la i ka baara ɲiniya kɛ n ye samaniya hijajin san seegin hijajin san seegin hija o ye hiji kalo ye hija o ye san ye a jamu ye hijaji ye. Bon an ye ninnu kalan suwaraw kɔnɔ sani k'a to an ka tafsiriw daminɛ. Suwaraw tirina ko a tɛ hijajun ba'di alayha fa asbaha ka khatti zaburin fi masahif rubani. A ko saw nana tumu in ma ne taalen kɔ. A ko tumu in labanna ni nana a bɛ komi kerecɛnw ka papiye sɛbɛnnen o ka u ka kitabuw kɔnɔ. O tuma hijaji ye sa o ye san ye. Bon hijaji a bɛ kɛ huja fana ye. Huja dalilu min na adamaden b'a sɔrɔ n'i taara kiri la i bɛ kiri kuma min fɔ n'o bɛ kɛ tiɲɛ d'i ma o ye huja ye. A bɛ k'o fana ye. Allahu akbar. Fa in atmamta ne kɔni b'i ta san seegin n'i sera k'a dafa san tan na fa min indika o bɛ bɔ e yɛrɛ yɔrɔ. Ne Shuayibu t'a laɲini ana asuka n ka ko gɛlɛya alayka ye Musa ma. N'Ala sɔnna ma e bɛ ne sɔrɔ inshallah n'Ala sɔnna ma mina salihin maa ɲumanw de maa minnu bɛ layidu dafa. Ne tɛ misiden k'a fɔ ko n ka misi gɛn n bɛ nin misiden d'i ma walahi ni san yɛlɛma a t'a di. A ko taa n ka sagaw gɛn n b'i sara dafalen d'i ma. N bɛɛ cɛ ɔ hali n'a ma kɛ aw bɛɛ ye fila bɛɛ t'a di dɛ. Allahu akbar. Nabilayi Musa ko i ye min fɔ o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ne cɛ o baynaka ani e cɛ ayyama lajala tijali fila in sɔ kelen min n'o ye san seegin ni y'o kɛ fala udwana qadaytu ni y'o ban fala udwa yada tɛ alayya nka ayyama lajalayni tijali fila sɔn kelen n'o ye san tan ye ni y'o kɛ fala qadaytu ni y'o kɛ ka ban yada tɛ alayya ne kan ala ala de ye tangani masa ye fɛn kan nafolo ne ne bɛ kuma min fɔ an ye layidu tani kan. Ayiwa a ko baasi tɛ ko n taa sara jɛ e dɔn n ka sara jɛ bere d'i ma. O yɔrɔ bɛɛ Nabila Shuayibu ye denmuso bila ko ka taa berew ta ka na. A taara berew kalifalen b'a minɛnw ka minɛnw b'a bolo yen. A bolo bɛnna an fa Adama ni bere min na a bolo bɛnna o ma kuma surunya an ka wagati koronnen don bolo bɛnna o ma min kɛ Nabila Shuayibu y'a d'a ma. A y'a d'a ma k'a fɔ nin a y'a dɔn nin y'Ala ka d'i ma ye. A ko taa saga gɛn ni nin ye. Tumana min Nabilayi Musa ye banni kɛ al-ajala tijali fila in a ye seegin de kɛ walima a ye san tan de kɛ dɔw ko a ye san tan de kɛ. Bon o la sani ka tijali ban a ko a muso ma o ye Nabila Shuayibu den ye a ko i t'a fɔ i fa ye a ka bagan dɔ d'a ma. T'a fɔ i fa ye a ka bagan dɔ d'a ma. Den nana fɔ a ko ma ne n'i cɛ i bɛ k'i ka bagan gɛn i tɛ bagan dɔ d'a ma sa. Yɔrɔ cɛ farila ka sokɔnɔmɔgɔw kan ka ban o. N'i ye maa denmuso sɔrɔ ka furu a ka nafolo kɛra i ta ye. Nka n'i kɛra ɲuman ye dɛ n'i kɛra maa ɲɛnama ye i bɛ i sokɔnɔ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. Tuma min ni a ye nin fɔ Nabila Shuayibu k'a ma ko taa fɔ i cɛ ye ne ka ɲinan san ne ka sagaw jɛlen ni den o den wolola min tɛ jɛman ye n y'o bɛɛ d'aw ma. Saga bɛɛ jɛman yuguba jɛman ni min wolola min tɛ jɛman n y'o bɛɛ d'aw ma. O na fɔ Musa ye Ala ko k'a ka tangaranbere in kɛ ka fɛn gosi ji gosi a ye waro gosi u bɛ min waro min na waro gosi sagaw min na sagamuso o sagamuso min na a bɛɛ jiginna fila fila a bɛɛ jiginna fila fila saga kalankalanni ye. A sɛgɛrɛ wa Fasara a taamana n'a ka dungew ye a nasanaran a y'i to ka tasuma ye tuuri sina kulun kɛrɛ la kala nabilayi musa ko a bɛ s'u ma aw ka sigi yan a k'a dɔn ne ɲɛ bɛ tasuma la a dɔrɔn ne n bɛna aw ma ka bɔ tasuma in yɔrɔ ni kibaruya ye walima n bɛna aw ma ni takurunan ye kabini tasuma la la'allakum a dɔrɔ aw an n'aw yɛrɛ ja n'o ye tuma min a taa ni a sama dɔrɔn o ye bi dili ye a tun nali ye a taa nabilayi musa nalen tasuma yɔrɔ la o ye musa wele ka bɔ kɔ gɛrɛ la min ye kini gɛrɛ ye fan nɔ min ye fan barikama ye musa ye fan barikama ye musa o ye jumɛn ye ala kumana a fɛ yɔrɔ o de ye fan barikama ye n bɛna sɔjara de kabini yiri in na wele k'a nana ko e musa wo nniya ne min bɛ k'i wele ana ne tigitigi alahu ne de kamanagan masa ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de ye ne wa ni ala kɛ an ko e musa ka filili kɛ i bolola bere la i bere fili ma min nabila musa i bere taa taa bere bɛ k'i lamaga lamaga i n'a fɔ bere ja nɔ a kɛra komi sa musa y'i kɔ di modibiran bolibaga ye a ma sɔn ka segin ka na o ye musa wele ko ye musa wo e ɲɛsin kana siran i k'a dɔn e min al-aminina e maa hakili lasigilenw dɔ ye yarabi alama n'aw hakili lasigira e k'i bolo don i jɛ i b'i ka i ka duloki juba kɔnɔ bolo bɛ bɔ bayida bolo jɛlen bɛ n'a ma kɛ ni juguya ye bana t'i bolo la wadmum janahaka i k'i kaman ka fo ka t'i ma kabini sisan n'i siranna i bolo ɲɛ k'a fɔ ko yala tɔɔrɔ don tɔɔrɔ b'a la tɔɔrɔ t'a la a b'i kaman kɔrɔ i k'i kaman kɔrɔ a dalen k'a labɔ n'i y'o kɛ i bolo bɛ bɔ a cogo la fada i ka fɛn fila min fili i bolo bere ka kɛ sa ye ani bolo ka kɛ yeelen ye o fila burhana ni o ye dalilu fila ye ka bɔ i ma yɔrɔ ka taa firawuna ma n'a ka jama kɔrɔtalen i k'a dɔn firawunu olu kɛra aw maaw ye fasiqina maa minnu bɔra diinɛ la nabila musa ko ya ma i k'a dɔn ne musa qataltu nafsan ne ye mɔgɔ faga firawunu bolo ne bɛ siran a ɲafasolo ne kana n faga o ɲɔgɔn ye n balimakɛ min ye haruna ye haruna o walawalalen bɛ lisana nɛn na min ne ka tɛmɛ ne kan nɛn labilalen bɛ ka tɛmɛ ne kan e ka haruna ci eridiyan k'o kɛ dɛmɛbaga ye maa iya ne nɔfɛ n'a bɛ n tiɲɛtigiya ni i k'a dɔn ne akhafu ne sirannen don an yukazibuni firawuna ka da nkalontigiya masaw taala ko wallahi anw masa bɛ tugu k'an sɛmɛntiya n'i balimakɛ ye anw bɛna dalilu di lakuma aw fila ma firawuna fanga tɛ se ka se ka taa aw fila ma ni juguman ye a ye taa ni n ka kabako ye aw fila ani maa min n'o tugura aw filaw kɔ aw de ye sebagaw ye fana min nabila musa nalen firawuna ma n'an ka kabako kɔnɔntɔn ye bayyinati minnu walawalalen bɛ firawuna ko ko nin kabakow ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko nin ye kɔrɔtɛ de ye muftara min tigɛra ka da ala la anw ma mɛnni kɛ bihada ni ala kelebancɛ ɲɛ anw fafolow tile la min ye fafolow ye nabila musa ko ni ma ale de ye dɔnni masa ye ni maa ye maa min mana na ni kanansira ye ka bɔ ale alahu taala yɔrɔ ani maa min soko laban tanunen bɛ kɛ maa min ye ala de b'o dɔn i k'a dɔn ko ɲɛ yɛlɛfɛnnaw ka dɛkisi m'o f'i ye firawuna ko ya aw jamakɔrɔ tɛlenw min ilahin ne ma ala wɛrɛ wɛrɛ dɔn lakum aw la n'a ma kɛ ni firawuna ye nin de ye kuma fɔlɔ ye fa akhadahu allahu nakala al-akhirati walula kuma fɔlɔ fɔlɔ de ye nin ye ma alimtu lakum min ilahin ghayri a ye nin fɔ fɔlɔ ni ma wɛrɛ wɛrɛ dɔn ne tɛ don min n'a ye mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan a ko ana rabbukum al-a'la nin kuma fila ta a ko ko cɛ sera a dan na n'a tɛmɛna nin kan a bɛna diɲɛ de wuli tigiya tɛ bilen o tuma an ka kuma ɲini nin na parce que ni kafiri ka kafiriya sera o ma n'a ma kuma a bɛ pɔsɔn ka a bɛ sɔn ka pɔsɔn di diɲɛ bɛɛ ma ka bɛɛ faga Ala ko cogo di? Waaw kay a ko e ka mɛnɛni kɛ ne ye. Ya e Hamanu e ka jinni kɛ ne ye. Bɔgɔ kan n'o ye bɔgɔ biriki ye, bɔgɔ biriki ni ale tɛ fɔlɔ y'a dilan. Bɔgɔ biriki bilenni. Firawuna de fɔlɔ y'a dilan. Allahu akbar. Tajali sarihan e ka sangaso jan dɔ li ne ye. A bɛ se ka bɛn ne ye. Ne bɛna ɲinge. Ka taa Nabila Musa ka Ala ma. Musa ko k'a ka Ala bɛ sanfɛ sangaso dilan ye n bɛ taa Musa ka Ala ko in lajɛ. Wa inni ka dɔn ne Firawuna ne ye Musa bisigiya minal kadibina nkalontigɛbagaw dɔ ye Ala wele in na. Wa Firawuna y'a yɛrɛ kunjɛ bonya a n'a ka kɛlɛbolo dugukolo kan n'a ma kɛ ni siɲɛ kisɛ kelen ye. Firawuna y'a bisigiya k'a fɔ olu o bɛ segin ilayina ka na anw masa ma. Nin kɛlen anw masa ye Firawuna minɛ a n'a ka kɛlɛbolo an y'u fili baali kalizumi filiyan baali kalizumi kɔnɔ u bɛɛ tora ji rɔ fan ka filɛli kɛ cogo min yɛrɛ tɔɲɔnbaw ka ko laban kɛra min ye ma kɛ dɔwɛrɛ fo halakili. Anw masa de ye Firawunaw kɛ alimamiw ye, alimami minnu bɛ maaw wele ila naari ka taa jahanama tasuma ma, ja alimami ka ca. Allahu akbar. Alikiyama don o t'olu dɛmɛ dɛ. Wa atba'nahum nin y'a kɛ wa atba'ahum yɔrɔ dɔ la ko wa utbi'u an tɛmɛn'o kan suratu Hud kɔnɔ. U y'u nɔ don yan nɔ wa atba'nahum anw masa y'u nɔ don nin duniya nin diɲɛ in kɔnɔ yan an y'u nɔ don ni dangani ye. Alikiyama don olu tigɛ tigɛ minal maqbuhina olu de ye maaw yɔrɔ jɛnen ka bɔ Ala ka hinɛ ma. Wallahi anw masa ye Nabila Musa sɔn Tawureta kitabu la o kɛra fɛn tɛmɛnen kɔ an kɛlen kɔ ka mandenw halaki alo la min ye manden fɔlɔfɔlɔ ye Tawureta kɛra dalilu jɛlen ye maaw ye. Tawureta kɛra kanansira ye, a kɛra hinɛ ye. Mun kosɔn ma yahudiyaw u na se ka waajuli minɛ? E Muhamadu kun ma kɛ ni dugulen bɛ kuru tilebiya fanfɛla la wagati min lamura n'an ye ko in waayi kɛ ka taa Nabila Musa ma. E Muhamadu kun ma kɛ mina shahidina i kun t'a kɛnɛ kan ye sango i k'a dɔn. Nka sa anw masa anw de ye jamakulu sende si kuntagala janyana o jamakulu ma Musa kɔfɛ. O ma kun tɛ Muhamadu ma kɛ ni kun sigilen bɛ Madiyanakaw cɛrɔ n'i b'an ka kuranɛ ayaw kalan alayhim Madiyanakaw kan. Nka sa anw masa de anw de kɛra mursalina cibagaw ye e la. E Muhamadu kun ma kɛ ni tun bɛ tuuri sida kulun gɛrɛ la wagati min n'anw masa ye Nabila Musa wele. Nka sa an y'i ci ci kɛ hinɛ ye ka bɔ i mayɔrɔ mɔgɔw to i ka maaw bagabagali ma atahum min nadirin bagabagalibaga kelen mana maa minnu ma ka fɔ e Muhamadu ɲɛ n'o ye magankaw ye a dɔ la magankaw u na se ka waajuli minɛ. A mana kɛ n'an sera nin kun tɛ masiba ka na adamadenw sɔrɔ ni fɛn ye o yɛrɛ bolo ye baara min kana ka bila u yɛrɛ ye n'o bɛna masiba da u kan. Ni masiba y'u sɔrɔ u bɛna fɔ ya anw ma. A mana kɛ n'i kun ye ciden ci ka na anw ma ayatika anw kunna to i ka ayaw kɔ anw kunna kɛ minal mu'minina mu'minun dɔ ye. Falamma tumana min ni tiɲɛ nana magankaw ma ka bɔ anw masa yɔrɔ u ko lawla utiya a mana kɛ n'u kun ye Muhamadu sɔrɔ fɛn ɲɔgɔnna la u ye fɛn min ɲɔgɔn di Musa ma n'o ye bolow ni ye bɛɛw ye yala olu ma kafiriya wa ni fɛn ye fɛn min dira Musa ma ka kɔn Muhamadu cili ɲɛ. O ko Nabila Musa ni Muhamadu la ko Musa ni Muhamadu ko kɔrɔsɔda fila don k'u fila de ye ɲɔgɔn kɔrɔ dɛmɛ. O ma dan o ma o ko kura ko anw kafiriyara ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kabini kira fila in na. Ya Muhamadu a f'u ye aw kana ni kitabu ye N'o bɛ bɔ Alahu taala yɔrɔ kitabu min n'o karansira tɛmɛnen bɛ minhuma ka tɛmɛ kuranɛ ni tawureta kan n'a nana n'o ye ne Muhamadu na tugu o kɔ in kuntum n'aw kɛra tiɲɛtigiw ye ya Muhamadu n'u ma sɔn ka jaabili kɛ i ye e k'a dɔn annama yattabi'una ahwa'ahum n'aw bɛ k'u ni dungɔ de labato n b'i ɲininka jɛni don n'o tigilamaa ka fili tɛmɛnen bɛ ka tɛmɛ maa kan ni maa min tugura ni dungɔ kɔ n'a ma kɛ ni kanansira ye n'o bɔra Alahu taala yɔrɔ i k'a dɔn Alahu taala la yahdil qawma ala tɛ maaw kana maa minnu kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibaa ye sadaqa Allahu mawlana al-azim wa balagha rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin ya rabbi ala k'a timɛ a ye min fɔ k'a ɲɛ ala k'o baraji sabati ni min tiɲɛni b'an bolo ala k'o yafa an n'aw ye ya rabbi ala k'a tɔ yira an na aya sunkalo su 19 sunkalo su 19 araka 6 kulu wallahu siɲɛ 7 7 araka 6 kulu wallahu siɲɛ 7 7 n'i tilara i bɛ ya hadi i bɛ ya hadi i b'o 100 kɛ. Bɔnnaw masa ye kitabu d'olu ma o kuranɛ jiginni ye olu tigitigi yuminuna olu bɛ limaniya bi ni kuranɛ ye ma min olu tila n'u ye kuranɛ kalan alayhim olu ma qalu olu b'a fɔ anw limaniya dɔ kuranɛ ye ale de ye tiɲɛ sabatilen ye min rabbina ka bɔ anw ma yɔrɔ anw kunna anw kun kɛra yɛrɛkundibagaya la ma min qabili yɔrɔ kuranɛ jiginnen n'o ye yahudiya karamɔgɔw ye komi Abudulayi bin Salamu ɲɔgɔn yahudiya karamɔgɔ minnu sɔnna ka limaniya ni ala kira ye olu jamakulu u b'olu sɔn a jira u ka sara la marratayn siɲɛ 2 baroliman ni kitabu 2 ye ni bima sabaru sabali min kɛra ka baara kɛ ni kitabu 2 ye sayyi'ata olu bɛ juguman ɲɔni bil hasanati ni ɲuman ye wa yunfiquna olu bɛ saraka bɔ mimma kabini nafolo la anw masa y'u garisɛgɛ nafolo min na mana min sami'u n'olu ye mɛnni kɛ alahuwa nɛnikaw ni kuma juguw la a'radu b'i kɔ di anu ka bɔ manamanakan fɔli ma u b'a fɔ lana a'maluna anw ka baara baraji b'an ye aw kafiriw ka baara baraji b'aw ye salamu kisi bɛ aleykum aw ma minna ka bɔ anw yɔrɔ jahilina jahilu anw t'olu ɲini k'u k'an jɛɲɔgɔn ye n bɛna duwaya minɛ n jiginna ala kira amina kojugu a bɛna kɛ a bɛ talibi ka silamɛya kan ala ko a ma innaka i k'a dɔn e ma e tɛ se ka maa kana a bamusa ni maa min kɛra ni y'i diya masa Alahu taala de sa yahdi man ala bɛ maa kana ni maa min kɛra ni y'a diya ala ale de ye dɔnni masa ye bil muhtadin ni maa kɛra n'o ye ala maa n'aw kɛra na wa qalu kafiru ko in nattabi'il huda n'anw sɔnna ka kalan sira nɔ minɛ e nɔfɛ nutakhattaf u bɛna anw buruti ka bɔ an ka dugukolo kan ala ko cogo di awalam numakkin haraman yala anw masa ma haramu ma fɔ ya wa m'an kafiru ye min ye haramu lasigi kan ja jɔlen ye haramu limaniyalen ye tujiba samaratu kulli shay'in diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ na yiri diɲɛ fɛn kelen kelen bɛ yiriden o b'o sama ka taa haramu ma n'o ye ka taa maga ma o kɛ garisɛgɛ ye min na ka bɔ anw masa yɔrɔ ka d'u ma adamaden bɛ yiriden den dun n'i sera maga a bɛ yen dugukolo ka yiriden fɛn fɛn bɛ dun maaw fɛ a bɛ yen kabini jama bila jama bila ɲɔgɔn na fɔlɔ jama caya maana kabini ala kira tile a bɛ yen ka na bɔ yen ka na se sisan ma siraw bilara ɲɔgɔn na avion b'a dun don bɛɛ fɛn o fɛn bɛ dun f'u yɛrɛ y'a caman si dilan u fɛ yen sa. y'a sama pépinière de la dɛ, a bɛɛ b'u fɛ yen. N'a bɔ olu ka bɔgɔ man ɲɛ, a bɛ ɲɛ bɔgɔ min na, u bɛ t'o cɛ ka na n'a ye ka na o kɛ dabɔ ye. O de ye ne de ye setigiya ye. An taara ne taara Riyad en 79, n taalen o y'a sɔrɔ a ma évolué kosɛbɛ. 79, 80, 81, 2, 3, 4, n taara n y'a sɔrɔ Riyad o don, a bonya ka bɔ kun na ka taa kun na kilo 66 en 84. Awɔ, mais o diyara n ye. A taa kilo 60, a kɔdɔ bonya ta kilo 60. O kɔfɛ n taara ka bɔ yan ka taa yan kilo 120, ka bɔ yan ka taa Fana, dugu kelen bonya y'o ye. O dɔ bɛ ka fara kan, a bɛ tila ba kan, a bɛɛ jɛnjɛn kulute yɛrɛ taara sɔrɔ yiri yiri ye ɲininkali kɛ yiriju kelen o ko yiriju kelen balo wɛrɛ ka ɛ ɛ ɛ yiriju kelen balo wɛrɛ ko bɛ maa tan balo fɛ yen, yiriju kelen balo wɛrɛ a bɛ maa tan balo mɔ u ye ta bila a kan, n ta ye bila a kan. La akisara masa adamaden sɔ caman bɛ yen, olu t'a dɔn k'a fɔ anw masa bɛ min fɔ k'o ye tiɲɛ ye. Jeli jeli don n'anw masa y'o halaki kabini dugu la bakara, dugu in ɲadara maa ye sata ha a ka balo la, balo y'a yada, balo ye balo ye dugu in ɲada. U ye dumuni kɛ k'a dan tɛmɛ, kelen ne ba ba taara mɛ kelen ne bɛ baja ma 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 ɲuman sera o sera n'a o sera n'a ye. N'o kɛra dugu la bɛ yɛrɛ de bɛ na fɛn fɛn bɛ ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ, a bɛ sɔn kɔnɔ ni dugu sera ma dɔrɔn yada bɛ na. Alima bɛɛ la sɔrɔ bɛɛ ma fatilika yɔrɔ ni i ɲɛ bɛ so binni binni min na ninnu ye masakinu, olu bɛ y'u sigi o sigiyɔrɔ kɔrɔw ye. Maa ma sigi so ninnu na min b'a di halakili kɔ illa alila fana kɛra ncinin min ye ala ka nɔgɔ wa kunna anw masakɛra anw tigitigi an y'o fɛn fɛn halaki, anw de kɛra o bɛ tiɲɛ tabaga ye, o bɛ halaki don ma y'a sɔrɔ sanu sanu tɔni caman b'a dugu kɔnɔ dɛ, sanu tɔni caman b'a dugu kɔnɔ. Musow yadara, cɛw yadara, mɔgɔw fara tuma min y'u halaki, a bɛɛ sara, saga bɛɛ ɲaamɛ bɛɛ sara, adamaden bɛɛ sara ka so. I ma ma kɛ mɔlikali kɔrɔ dugu halakibaga ye fo i k'a sɔrɔ a ye kira ci dugu in ba kɔnɔ, dugu ba bɛ ciden ci bi anw ka dugu itun bɛ n'i ko k'i b'a nɔbɔ, i t'a sɔrɔ foyi ye tiɲɛ gansan kɔ. Sisan géologie ko k'u bɛ o ɲɛɲini ko ala ye min fɔ, u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ cew maga ye maga bara ye cew diɲɛ bara ye cew. Allahu akbar. Yatlu ni kɛ n bɛ kalanni kɛ alayhi dugu ba mɔgɔw kan an ka dɔgɔkow la wa ma kunna anw masa ma kɛ muliki alqura. An b'a nin sama aw minnu don don tafsiri minnu na a ka sigi a kɔrɔ dɔn. An tɛmɛna fɔlɔ ka sisan a ko wa ma kana rabbuka muhlikal qura muhlika. Bon, o ye kelen ye, i ma ma kɛ dugu halakibaga ye, dugu halakibaga ye, o y'a kelen ye. Ismail fayili don yan nɔ, nin y'a jamu ye muliki ka tila ka kɛ izafa ye ka alqura kɛ mudafu ilayhi ye. Muliki anw ma kɛ dugu halakibaga ye, a y'a kɛ jama ye, a y'a kɛ pluriel ye. Allahu akbar. F'i k'a sɔrɔ dugudungew N'o kɛra yɛrɛkuntɔɲɔbaga ye ni kiraw nkalontigɛli ye wa ma fɛn min n'u y'o di aw adamadenw ma min shay'in kabini fɛn ni taafihin min ye fɛn ni jasilen ye fɛn o fɛn bɛ dira adamaden ma shay'un don dɔɔnin don ncinin de bɛ di bɛɛ ma e ka nin minɛ e k'i dabɔ kuma rɔ e ka nin minɛ e k'i dabɔ kuma rɔ fɛn bɛɛ maa bolo a bɛɛ y'o de ye fɛn ni ni wari don fɛn ni ni dɔɔnin don fɛn ni don fɛn o fɛn n'a dir'i ma min tɛ nin ye dɔrɔn o ye fɛn kelen pe ye o ye limaniya ye n'o kɔni bɛ o ye belebele ye ale dɔrɔn a bɛ cogo di fɛn min di ma fɛn min fɛn ni min dira o ma o ye ɲɛnamaya ka daamu ye min kun don ala ka surun ani diɲɛ masiri bɛ n'i yɛrɛ daamu n'a ye tuma ni cɛni i bɛ taa k'a to walima a bɛ ban. Wama fɛn min de fɛn min bɛ Alahu taala yɔrɔ khayirun de hɛrɛlen bɛ o de bɛ bada bada to yala aw tɛ hakili sɔrɔ wa a ye diɲɛ ta f'i ye o banna ka na lahara ta fɔ a k'o de ka fisa wa ale de bɛ to a tɛ ban o de kosɔn an tɛmɛna suran fila la kelen ye kafi ye kelen ye mariyama ye a y'a fɔ an y'olu kɔnɔ alimalu walibanuna zinatul hayati a ye jumɛn fɔ a ko walibaqiyatu asalihatu o tuma a nana ni alabato ye sa subhanallah fo olu de ye alabato ye alhamdulilayi fo olu de ye abato ye kuranɛ kalanni olu de ye alabato ye salatu ala nabi olu de ye alabato ye koji tali ka seli ninnu de ye alabato ye ɲumanw kɛli ninnu de ye alabato ye n'ala y'i bila fɛn minnu na a ko olu de bɛ to wa o de ka fisa maa tɛ fa sara kɔ ɲɛta in bɛ i bɛ fa da kɔ a ko yala a ye kuma a ko yala a fala t'a kɛlɛ na a t'a hakili sɔrɔ wa walasa Imam Shafi ko a ko ni maa min fɛn min bɛ ban n'i y'o sugandi fɛn min bɛ to kan a ko hakili t'i fɛ diɲɛ bɛ ban n'i ye diɲɛ ta ka lahara bila hakili t'i fɛ a nana hadisa la ala kira ko a daaru a duniya daaru man la daara laha juma o juma alimamu bɛ nin kalan kutuba la a duniya diɲɛ min fil'i bolo daaru man maa ka so don la daara lahu du tɛ maa min fɛ wa maalu man maa ka nafolo ye diɲɛ ye la maala lahu nafolo tɛ maa min fɛ wala ha yajma'u man maa bɛ fɛn fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kosɔn la aqla lahu hakili tɛ maa min na yan kɔrɔma yi ko azizuha zalil diɲɛ maa ba don dɔ maa ni dɛ kathiruha qalil a caman ye fɛn cinin de ye wa khayruha yafut hɛrɛ min b'a kɔnɔ a bɛ taa k'i dan Imam Shafi nana sida la dɔnkili da n y'o de f'i ye n'u ye i bɛ kobaw mɛn yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a ka dɔnkili dɔ b'o la inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا أقول جون جون بألفة ولو في على فجو ولي جيبلا وسرنا فتنة u ye diɲɛ bila muso bɛ cɛ b'a muso bila bilako saba min na olu ye diɲɛ bila o bilako saba la i ye diɲɛ filɛ u nana dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ ɲɛnama ka sigiyɔrɔ ye o y'a diɲɛ kɛ baji dunba ye baara ɲuman k'o kɛ kurun ye k'o bila a sanfɛ n ka taa n yɛrɛ sɔrɔ ba kɔ n na kisi a ko ni maa k'i ma sa a ye wasuya kɛ ni n sara a ye n ka wari tila sabanan di maa min ye hakilima ye an ka n ka wari tila sabanan d'o ma n'i y'o fɔ n'a min ko sisan ban ni n sara maa min ye hakilima ye ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye n ka wari tila sabanan d'o ma aw b'o di jɛni ma ɔhɔ. Dɔnnibagaw don n'olu ye kuma min fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ kelen ma ban maa min ye hakilima ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ninnu de don alimamiw maa min ye hakilima ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye misiri welelaw ye maa min ye hakilima ye ka tɛmɛ bɛɛ kan maa min bɛ alimami ni misiri welela kɔ misiri kɔnɔ maa min bɛ alimami ni misiri welela kɔ misiri kɔnɔ maa min bɛ alimami ni misiri welela kɔ misiri kɔnɔ maa min hakilima ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan maa min bɛ kuranɛ kalanyɔrɔw la sanga ni waati bɛɛ i bɛ taa tigilama sigilen sɔrɔ a bɛ ka Ala wele a ko ni o de ye hakilima ye k'i bɛ taa i bɛ taa wari in d'o ma parce que a bɛ ka min ɲini a b'o sɔrɔ a ɲɛ o tɛ ban a bɛ diɲɛ min na a bɛ o bɛna ban. Allahu akbar afaman yala mɔgɔ min wa'adnahu wa'adnahu a ma sama dɛ an ye anw masa ye layidu ta maa min n'a kun y'a kɛ wa'adnahu ye o ye ani maa min ye layidu sama o ni ɲɔgɔn cɛ o ye lili mufaala wa'adna anw masa ye layidu ta maa min ye layidu la min ye layidu ɲuman ye n ko cɛ seli n'i selila n bɛ nin d'i ma cɛ sun n'i sunna n bɛ nin d'i ma cɛ a ye jaga bɔ n'i ye jaga bɔ n bɛ nin d'i ma cɛ ne bato n'i ye n bato n bɛ nin k'i ye wa huwa a tigilama laaqihi fɛn min layidu taara a n'o bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yala o ni maa ka kan wa anw masa ye maa min daamu diɲɛyɔrɔ yan ɲɛnamaya ka daamu na a duniya min kuntagala surun ka surun n'a bɛna ban summa o tɛmɛnen kɔ a tigilama alikiyama don minal muhdarin maa minnu bɛ hadiri jahanama kɔnɔ a b'olu la o tuma mumini fɔlɔ ye mumini layidu ɲuman talen bɛ ye filanan ye kafiri ye i y'a faamuya n'i ye jo batola ye cogo o cogo a mana diya i ye cogo o cogo ni adamaden ye cogo o cogo n'a tɛ ka ala bato a bɛ ala kuta de kan ani dawulani mana wuli cogo o cogo a tɛ taa ɲɛfɛ. Allahu akbar wa yawma i ka don ko suma ala bɛ kafiriw wele a b'a f'u ma ayina shuraka'iya ne ala jɛɲɔgɔn bolo bɛ mini bolo minnu n'aw ka aw jotigiw kun kɛra tazumuna b'a kunna kuma fɔ k'olu ye ne ala jɛɲɔgɔn ye n'o kɛra maaw b'a fɔ jahanama kɔnɔ don kuma wajibiyara maa minnu kan n'o ye kafiribaw ye rabbana kafiribaw b'a fɔ nin jo minnu filɛ nin de ye maaw ye anw y'olu kafiribaw b'a fɔ ko haulayi ɲɛ bɛ nin denmisɛnnin minnu na denmisɛnnin minnu na anw y'olu lafili anw y'olu lafili kama i n'a fɔ cogo min aghwayna an yɛrɛ filila fila in bɛ hamza bɔ la hamza bɔ la o ye li taadiya man adalla qawman maa maa n'i ye